أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Tu as gagné, oui. Gagné en quoi? En souffle. Eh ben non, mais arrête. Je suis Zedou. Biye Jumae. Biye Lahoroma Donye. Ala Batu. Ani ala nyini. Yoni se di kado abike ala idnye dongo doda. Bura na made ni meleke ni jine wurdane. Ala anda o damanda de kama. Kale ala don. Kale ala nyini. Kale ala Batu. Kale ala damadeli. Je suis Zedou. Na nyo ke kaba femi ni femi ba hamina. Ambi sira femi nya ambi joro femi na. Je suis Zedou kado Allahu Taala ale de o masai. Ale de bo wuli ka bwanga walma ko dama ala andige ala mi naye meleke ba keme konondo ni bi konondo da ala andige ala mi nye jine ba keme konondo ani bi konondo da ala andige ala mi nye kulubaw jiri baw mi nye baji baw ye ani kwaji baw e ala mi nyo loda ala amba nyine e ala de fe ekele waidun an gani jamana min do ay Mali ni cekelen ba nyama lo to de ko Asimu Goita mianga do ala e mi yeni jamana ndo Asimu Goita gerdige la ala gele ba on gade ba manji baraka mununu fa befe ala njoro le do de ikardo samyaji atime kunyuma ala njoro le do de ala ba manji ku jile do an ma chronique le bi bani ni bayava ala ikardo keleme ka an joro ala an ba fo juniya an ba jira joni na e ala kilingo ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ala anyi deli malidon yi deli ala malidon yu dama kashila ala ikaunga jamana kishi ikaunga jamana kishi ikaunga jamana tanga ala ikaunga jamana kishi ikaunga jamana tanga ni ya kishi ala ika hera shuranga ni ya ndanga ala yani nyewuli cha ala ikana nunu nyesha au mabli ala ambado CBE ala amba nyine edefe ya Allah ya Allah ya Allah ala akika ala ya kama akem Muhammadu na bona kama iye ala kira min ganu ala aka na bona kama ikaunga jamana kishi ala ika ake Qur'ane kama ala ake magani Madina kama Allah ake ala ere bunya kama la hawla wala quwwata la ilaha e ko gela sa jamana bijao wari boboke ngwa tara warko de la ginselege nanna atia di alusen atia o Allah atia sanutia ina mauludu na goyabi Allah hali sheso ngoni ndi soro lamini hu lamini jume lamini sedwa obey Russie semaine de l'énergie russe obey lamini sedutia Allah ma warefo nijitia ama banawo ne korokete joni Adama Traoré jamanwa ay ngame fama kunda deke fama kuna no te ma bana goyi ma bana de ka maba ibrangete ya moto keta c'est l'agriculture Murubi Allahu akbar ma bana Yusuf Bachili Toyewa chambre de commerce et de l'industrie ego Yusuf yere ma ba ko ko yere kalama blia na fama dama nere nyina ne sanza ba ne tai Yusuf bi boli mo nyesa de abi boli ne ngo fuma ngo jago Allahu akbar apa gara barai ma bana jamana ngwara ni gouvernement ko ndo ma bana opma mbe chibla agibma junior depuis la présidence abana halim vori ko ka fori imam ma wele ma tei ma eretei ma tei fiu agibu se me mina o ere balawa o ere talawo jango abana wo ngo de kama ngima ngo ma bana boy ma dogara colonel wo ma bana président wo ma ere bana fiu ma ere tei atei ma tei il y a le colonel Samou Mengoro Diakité je connais même pas gendarmerie nationale
n kun t'a dɔn a ka haramu t'a dɔn maa banna koyi maa dɔgɔyara Jean Cicédou an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Jean Cicédou k'a dɔn colonel cɛ 5 min bɛɛ n'u bi fanga na Jean Cicédou k'a dɔn n'u danna jamana dilanli ma ka jamana ɲɛnabɔ o b'anw bɔ an bɛ dugawu k'u ye Jean Cicédou k'a dɔn jamanaden bɛɛ bɛ dugawu k'u ye Jean Cicédou k'a dɔn hakili ɲuman tamasiyɛn ɲuman taafan ɲuman Ala k'o da an'u ma ya Rabbi Ala k'o kɛ bi doma in lahɔrɔma barika kama Jean Cicédou bi ye mawuludu ye min ye kira sanumanba in ye i k'a dɔn a ka dumuni ye bi ye ni Ala de kira sɔnna yan'an wulili cɛ Ustaz Bare n'a yɔrɔ ma jan an n'a wele i k'a dɔn a k'i da don i k'a dɔn bi mawuludu a kan ka kɛ kɛcogo min na ka ɲɛfɔli k'an ye n'o ye denkundi ye bɛɛ ka jɛ k'i bolo kɔrɔta sanfɛ bi ye mawuludu ye a ye ŋaniyaw siri n karamɔgɔ bɛna duwawu ta a ye ŋaniyaw siri sogo k'an ka sa bi jɛgɛ k'an ka sa bi an k'an ka ɲimini kɛ Jean Cicédou k'a dɔn bɛɛ k'an ka nisɔndiya i ka so misisogo bɛɛ n'a ye maa min ja jɛgɛ wusu a di Ala ma a filinkun a bila n ka Orange Money na ni bi se a bila n ka Orange Money na pendant kɔnɔ ka ne sɔnni bidonya in na an bɛ jango jagabɔ kalo a ma ban ka n wele ka 1,000,000 1,200,000 jagala o bɛ sɔrɔ bɛɛ bolo de est ce que e ka kɛnɛ les Maju, les Basedou Silla, les Sédou Nantoumé, nous doit comme Djaga c'est dans les 450 300 millions. Eh ma kele mo kla. U bo classe ngo sa mo ni nyanje. Ma ni bone yana jona ne ka bureau ni Basedou Silla ka bureau manja. Itayi. Ndaya. Aide. Ye gido tiade aka chauffeur ke. Min zara wala. Imayi wala gardien ko ni baraka ne re ko ni ndan na doro bim bibe wa patron na de ne de dakadi baraka nga gundo fi beki bolo korota sanfɛ malien min bi Mali kokan malien min bi Mali kɔnɔ an ka jɛ k'an bolo kɔrɔta a'udhu billahi minash shaitanir rajim allahumma salli ala sayidina muhammadin abduhu rasuluhu allahu la sharika la allahu la sharika la la ilaha illa allah la ilaha illa allah note maa min ka sɔnni ka teli bi n'o ye kira mɔdenkɛ ye u kan ka kɛ Aseyidi Usman Madan Sherif Haidara nisɔndiya da y'a ta ye bi a bɔra cɛkunba min na o ka denkundi ye bi Haidara man ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ bi o kan k'o kɛ bi ne ye ayi a b'a kɛ fantanw ye ani ala silamɛw ye ayiwa a ko bɛɛ dɛmɛ ka kɛ Haidara ye bi Haidara bi fɛn kɛ bi a bi fɛn di maaw ma bi min ɲɔgɔnna ma deli ka d'u ma Seydou wajuli duman Seydou a bi duwawu de kɛ jamana ye maa t'a kɔ han maa t'a Haidara kɔ 26 mars fa jama ne ko maa yelen ni ne ko e ɲɛna ko maa yɛrɛ mun ye kɛwale kan an dama kasi k'an dama kasi maa ma sɔrɔ jamana in yɛrɛ bɛɛ min sera ka Sherif kɛ kuma bɔ maa tɛ yen dɛ kana ɲinɛ dɛ joni Haruna Sangare 1,000,000 d'i ma o ni bi tɛ kelen ye o ka ca san 5 ye a kelen o bi mobili sɔrɔ koyi o kelen o bi mobili sɔrɔ n'a y'i b'o la maa ma deli ka Haidara bɔ ne bolo o de ye n kamana guwan maa t'a kɔ han wallahi maa tɛ sadi fa jama maa tɛ maa bɛ min n taara fɛn ɲini karamɔgɔ fɛ ani n ye maa yɛrɛ ye ala maa si ma se ka Sherif kɛ kuma bɔ o tuma Ansaru kulo b'i la Ansaru kulo b'i la ala ni ce an bɛna Sherif kɛ kuma bɔ n'o tɛ ne ko n ko fimanba min n'a taar'o la bangeni kɛnɛ kan i kɛ o fimanba in de kɔnɔ a tɛ se k'a di ne ma Escalade wa Lexus tout noir ne ye mobili ɲɛfɔ mi yɛrɛ subhanallah walladhina amanu alhamdulillahi rabbil alamin nam sirajan dama an k'a daminɛ bi ye mawuludu ye Jean Cicédou yala an ka taa yɔrɔ jan an ye wele bila an ka alimami ma an ye wele bila Ustaz Bare Tarawele ma jɛ ka fɔ alimami Bare min ni diinɛ lakali ka d'a da ala ye Bare min sɔn sabali la mawuludu ko a kana dɔ fɔ an ye Ustaz Bare salamu alaikum wa alaikum salam ayiwa Bare bi de ye mawuludu denkundi ye wa sini de don su in na de ye mawuludu denkundi su ye naam ni wajulu kɛra su in na naam sini sibiri seli fana waati an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 26 mars kɛnɛ kan tuguni fɛn min ye duwawu kuncɛw bɛ kɛ Sherif bɛ sɔrɔ ka duwawu kɛ mɔgɔ ye ka mɔgɔw labila su in na wajulu bɛ kɛ 26 mars la 26 mars la inshallah inshallah ni su in na ta banna
sini tuguni an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ 26 mars kelen kɛnɛ kan tuguni o bɛ kɛ tilegan fɛ kabiri 14h o b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan yen nɔ. Allahu akbar. Bare i k'a dɔn ne ko nafa jumɛn yɛrɛ bɛ mawuludu la? Daba Tunkara nafa min bɛ mawuludu la a tɛ se ka fɔ ka ban sabu ka da kan an y'a fɔ Alahu Tala ye danfɛnw danfɛn da Alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale de ko ka di Ala ye ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan wa i mana fɛn fɛn kɛ ni Alakira tɔgɔ ye o jaabilen don Alakira yɛrɛ bonya kosɔn o nali o n'o dɔgɔkun o ye silamɛya donba ye donba foyi tɛ min ka bɔ ka tɛmɛ a kan. Allahu akbar. Bare jumɛn ni jumɛn kɛli ka ɲi kosɛbɛ i k'a dɔn mawuludu la? Min ni min kɛli ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ. Naam. Daba i seko ye ɲuman ye o ɲumanya ye o kɛ i b'a baraji sɔrɔ i mana fɛn fɛn di Ala ma daba i tɛ fɔ o baraji kɔ. O tɛmɛnen fana kɔfɛ fɛn min tɔgɔ ko kirama sɔli ka sɔli Alakira kan an k'o kɛ k'o caya kosɛbɛ kosɛbɛ o kɛ ka caya kosɛbɛ sabu ka da kan n'i y'o siɲɛ kelen kɛ Ala na kɛ mɛlɛko b'o siɲɛ 10 k'i kan n'i y'o siɲɛ 10 kɛ Ala na kɛ mɛlɛko b'o siɲɛ 100 k'i kan n'i y'o siɲɛ 100 kɛ Ala na kɛ mɛlɛko b'o siɲɛ 1000 k'i kan n'i y'o siɲɛ 1000 kɛ Alakira bɛ k'i ka avocat défenseur ye n'i kun kan ka minɛ Alakira b'a fɔ ko Ala dabato ne kama. Allahu akbar. N'o kɛra dɔrɔn i bila la a défenseur a t'i jɔ baara la ka maa si kungo fɔ ko Ala b'i minɛ o kumana mawuludu nafa tɛ se ka fɔ ka ban. Usaze o kuma n b'a fɛ i ka segin a kan programme ye min ye sabula radio jɛkafɔ an bɛɛ bi jɛ ka taa Hayidara ka wajurukɛ la programme ye min ye i k'o fɔ silamɛw ye u k'a lamɛn. Programme ye min ye naam kabiri juma kɔni mana jigin ne ka technicien Ahmed Jɛkitɛ n'a ka cɛdenw o t'u ka minɛnw sigi 26 mars kɛnɛ kan n'Ala sɔnna ma fɛn fɛn kɔni mana kɛ kɛnɛ in kan an b'a bɛɛ lase mɔgɔ ma k'u t'u sigiyɔrɔ la Ala ka jɛn kɔnɔna la. Usaze yalima an mago bɛ dɛmɛ na? Ayiwa Daba Tunkara radio kɔni mago tɛ se ka ba dɛmɛ na cogo si la sabu ka da kan radio yɛrɛ bɛ marché cogoya min na o dogolen tɛ a musaka ta tɛ. Inshallah. Bare yanni ka wuli i bɛ dugawu k'an ye an fana bɛ dugawu k'i inshallah. N bɛ dugawu kɛ Daba Tunkara i bɛ mobili ko min na an b'a ɲini Ala fɛ Alakira yɛrɛ kama Ala ka mobili ɲumanba nɔgɔya ye Daba Tunkara ka dugawu kɛ Sirifikɛ yɛrɛ ye Ala ka sini kɛnɛ ni laban ko ma Ala k'o kalifa la a yɛrɛ tulo b'an na nin waati in na n'Ala sɔnna ma Daba i ka mobili ko a bɛ ɲɛnabɔ a bɛ ɲɛnabɔ Daba i hakili latigɛ ayiwa inshallah hakili latigɛ n'o tɛ dɔ kɛra ko la a bɛ ɲɛnabɔ Daba a bɛ ɲɛnabɔ inshallah ni Ala sɔnna Tarawele Ala ka san wɛrɛ ta jira an na Tarawele ni baraji a b'an deli la Seydou kɔrɔfɔ tɛ nin don mawuludu a labɛnw bɛ sen na n'an bɔra yan sa an bɛ minɛnw jɛ ka taa Omnisport la n'o ye 26 mars ye wa an bɛ si laseli la kana siga Ala k'a sabati Josi Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau o don bi ma sɛbɛn fura in bila bɔli la o don Yoni Sodi k'a dɔn nin y'a bɔli ko siɲɛ 3649 a ye dɔ kɛ maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Bala min ye Sumayila Tarawele Bala Sumayila Tarawele ko a ko i k'a dɔn politique bunna ku kan Yoni Sodi k'a dɔn boli ye tiɲɛ ye nka n den n kɔ filɛ Yoni Sodi k'a dɔn laban na kɛ cɛkolonya ye min ye docteur Umar Maruko ye kalo 6 Yoni Sodi k'a dɔn dugukolo de y'a kunu wa yalima a taara sana wa maa si den kelen tɛ foyi kalama a la a ko kunnafoni caman kɔni jira la docteur Umar Maruko kabini don min n'a ye Kolobo kalaba kumaw fɔ ka ɲɛsin armée ma Yoni Sodi a yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ a ye baasi kɛ sabula o yɔrɔ bɛɛ min ye sɔrɔdasiw dɔw ye olu ni marifaw Yoni Sodi k'a dɔn olu ye ayiwa a ka siso sɛgɛrɛ Yoni Sodi k'a dɔn ka taa yɔrɔ koli a ma ye a sɔmina joona Yoni Sodi k'a ta o don la ka n'a bila bi la min ye Afrikalo tile 4 ye san 2022 docteur Umar Maruko maasi ɲɛ kelen ma d'a kan sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kabini o kɔni kɛra bureau politique Sadi Yawuru bi kungo o y'a jira diɲɛmaa na k'a fɔ olu ka ɲɛmaa i k'a dɔn kɛbaa kɔ o kuma u bɛ mɔgɔw ladɔnniya min ye docteur Umar Maruko ye kɛbaa kɔ min ye lakana tigilamaw t'an b'a ka so munumunu ayiwa min ye dakabana marifaw ye o b'u bolo u kɔni jigi dalen don a kan n'u ye Umar Maruko ye u b'a minɛ sɛbɛnnikɛla ko kuma in kɔni fɔra ka bɛn a waati ma nka don ni bi cɛ kalo 6 maa si den kelen tɛ min kɔni bɛ se k'a fɔ n ye Umar Maruko ye ɲɛna walima a dogolen bɛ nin yɔrɔ in na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ docteur Umar Maruko ka tununi
a bɛ ko caman de gɛlɛya ko fɔ ka ɲɛsin a yɛrɛ ma ni hakili b'a la a yɛrɛ delila ka kuma kolo dɔ fɔ ka ɲɛsin Choguel Kokala Mayiga ma i k'a dɔn kuma in fɔlɔfɔlɔ la ni ka bɔ kɛnɛ kan o kɛra a ma kungoba ye sabula a ye kaso nɛɛnɛ hali n'o y'a sɔrɔla a bilala k'a fɔ de waatini a ka kiiri bɛ kɛ décembre kalo nata ayiwa décembre kalo tile 28 nata a ka ayiwa kiiri na kan ka k'o la ni nin fana taara far'o kan k'o cayara Johnny Sodi yalima a m'o de dɔn ni ka tunu wa kunnafoni dila kɔni y'a jira k'a fɔ waati kɛra kunnafoni di sira dɔ bɛ Laginɛkaw fɛ yen a ye ayiwa kumana o kunnafoni di sira kan a ko ale Dr Umaru Mariko a bɛ nin na bana t'a la a minɛn tɛ a dogolen tɛ wa ale bɛ Mali yɛrɛ de kɔnɔ fana koyi ale ma boli ka taa diɲɛ dugusi la Mali ka bon a kɔni ye nin kuma ninnu lase nka n bɛ nin yɔrɔ kelen in na walima n dogo k'u ye nin ye o ma bɔ a da sɛbɛnnikɛla ko k'a ta o don kɔni n'a kana bila o ye kalo 6 ye maa si den kelen ɲɛ ma da Dr Umaru Mariko kan sɛbɛnnikɛla ko yalima ko in na to nin cogo in na wa ɲininkali tun bɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la Dabatungara ne bin tɛgɛ don min kɔni sɛbɛn ye an ko min ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni parce que n'o ye Modibo Kɔnɛ ye nin y'a ka sɛbɛn ye Modibo ko a ko conseil des ministres n'o ye ministres ka laadala ɲɔgɔn ye u ye sigi kɛ ka bɛn a kan k'a fɔ fɛn min ye jamana marabolow ye maire minnu b'a kɔnɔ ani élu communaux minnu bɛ yen fɛn min y'u ka mandat ye dɔ farala kan kalo 6 sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin maire ninnu ye kabi san 2016 ninnu de sigira sariya kɔni bɛ min fɔ o jɛlen bɛ sabula fɛn min ye décret ye numéro 22 02 97 PTRM min dara mɛkalo o tile 20 san 2022 ale kun ye ɲɛfɔli kɛ sɛbɛnnikɛla ko ɲɛfɔli ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ kuma min fɔlen b'a la o de ye k'a fɔ kalo 6 kura wɛrɛ o kɔni dira élu communaux ma n'o ye mairie baarakɛlaw ye minnu bɛ yen ni kala ta n'olu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko kalo 6 min n'o dira dɔɔni dɔɔni o nana fori jamana yɛrɛ nana a lajɛ sa o tuma min bɛ se k'a to maires kana langoloya baara ka kɛ o tuma fɛn min ye mandat kura ye o ka d'u ma sɛbɛnnikɛla ko mandat kura min n'a dir'u ma colonel Ablaye Mayiga ale yɛrɛ de nana ka na ɲɛfɔ koyi sabula a y'a jira k'a fɔ an bɛ don minɛ ko bi jamana ka basigili jamana ka ɲɛta ani jamana ka kunkɔrɔtali o ti sabati cogoya si la fɔ maires ka bila baara de la o ka tɛmɛ ni baara ye o tuma mandat sabanan tali ka d'u ma o wulikajɔ a n'o baaraw o bi kɛ nka n'a bi kɛ sariya y'a jira k'a fɔ tɛmɛ tɛ se ka kɛ mandat 2 kan mandat dun 2 u y'o kɛ ka ban o tuma mandat sabanan min n'o bi ta ka d'u ma o tɛ se ka kɛ fɔ a ka kɛ yamaruya kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ o ko min ma fɛn min ye prorogation sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana in marabolo n'i y'u larawe i b'a ye k'a fɔ conseillers communaux maa 111 bɔɲɔngo o bɛɛ lajɛlen de bɛ minnu ni nin ko in bi tali kɛ olu la minisiri ko a ko wulikajɔ bɛna kɛ fɛnɛ marabolo caman bɛ commune caman bɛ minnu kɔnɔna na gwɛlɛyaw bɛ maires ni jamanadenw ti kanbɔ u ni sigida denw ti ɲɔgɔn kan fɔ tuguni o tuma teliyala wulikajɔ de bɛna kɛ jamana fɛ maa minnu bɛ yen n'olu ka marabolo b'o gwɛlɛya la olu nɔnabila o bɛ se ka kɛ cogo min u ko min ma délégation spéciale sɛbɛnnikɛla ko nin hakilina min dara jamana gouvernement fɛ a bɛna ni lafiyaba de ye sabula maaw jɔrɔlen bɛ ni maires tɛ yen bi mun de bɛna kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni Josi Sedu fɛn min bɛ se ka maa kunu kana sɔn abada o k'i nɛmu Josi Sedu n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Bouakar Payitaw ko a ko gɛlɛya min bɛ polisi minnu kan ka taa baara bila la n'o ye retraite ye san 2022 i k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ i k'a dɔn gɛlɛya kura donna na sabula commission de défense min bɛ CNT kofɔ o y'a jira k'a fɔ ministre de la sécurité a ye ŋaniya ni hakilina min da a man ɲi o tuma wulikajɔ kura ka bolo da min b'a to jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ bila hakɛ kelen kɔnɔ Josi Sedu retraite ye wajibi foroba baarakɛla ani kadiriw Josi Sedu i k'a dɔn n'i ye waati jan kɛ foroba baara la lafiyabɔ o bɛ bolo da ye sariyakisɛw de fɔlen don ani bɛnkansɛbɛnw de bɛɛ minnu kɔni b'a timɛ ni ka sɛbɛntiya
i kɛra finitigi ye o i kɛra civil ye o i ni retraité ka kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ko ta k'u lajɛ lettre ani bataki minnu gɛra i k'a dɔn conseil national de transition n'o ye CNT o y'a jira k'a fɔ ka ministre ladɔnniya ministre min n'ale bi polisiw ayiwa ani ayiwa gendarmew kunna k'a fɔ de ayiwa maa minnu do a fɔlen don k'u bɛ taa retraite la san 2022 i k'a dɔn a kɛcogo man ɲɛ tiɲɛ don n'i ye sariyaw ta k'a lajɛ Johnny Sodi b'a ye k'a fɔ ayiwa bɛnkansɛbɛn minnu bɛ foroba cakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkun gɛlen don ayiwa min ye note article 140 n'i y'o ta k'u lajɛ polisiw fɛ yen a jirala k'a fɔ min kɔni ye polisiya baara ye maa o maa n'o ye san 60 ani san 5 sɔrɔ i k'a dɔn baara in na n'i ye commissaire de police e kan ka taa lafiyabɔ kɛnɛ kan san 62 o ye officier de police ye san 61 o ye corps des sous-officiers de police Johnny Sodi k'a dɔn nin si mana sɔrɔ i fɛ baara la e ni baara bila ka kan ni ka taa lafiyabɔ la nka a yera k'a fɔ min ye yɛlɛma dɔw ye olu kun kɛra san 2021 sabula article décembre septembre kalo tile 23 san 2021 arrêté dɔ tara wulikajɔ kura nana boloda ka hakilina kura don Johnny Sodi k'a dɔn o bi yɛlɛmaba de don a ko kɔnɔna na Johnny Sodi o yɛlɛma yɛrɛ kɛra sababu ye dɔw bɛ yen olu kun ye nin zi in sɔrɔ koyi wa min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye a fɔra ko k'u ka to ye ayiwa i k'a dɔn ko in bi paw kunna Johnny Sodi k'a dɔn o kɛra kununko sɔgɔmada in na ni ministre ko k'a bi can k'i jɔ ka na boloda ka ɲɛsin dɔw ma a k'o ye gɛlɛya ye gɛlɛya in de kɛra mankan misɛnnin ye fo ka kuma in wuli fo ka taa kuma in lase commission de défense ma CNT kɔnɔ olu fana hakili jagabɔ kɛ hakili jagabɔ kelen min kɛ u ye kunnafoni ta k'a jɛnsɛn ni ka ministre sɛgɛrɛ Mali ye jamana kelen de ye jamana min do fana a bonyanen do ayiwa min ye sariya a bi taama bɛɛ lajɛlen kan siya ko t'o la diinɛ ko t'o la i k'a dɔn nin ye cɛ ye nin ye muso o t'o la Johnny Sodi k'a dɔn min mana fɔ sariya kɔnɔ bɛnkan minnu bɛ yen a bi boli bɛɛ ka ɛlɛ ni hakɛ kelen na Johnny Sodi munna ɲɛnawoloma bi kɛ k'a fɔ dɔw bi taa retraite la dɔw dun tɛ taa retraite la yalima ministre ka ni ayiwa nin ɲɛnawoloma in a kun dun ye jumɛn ye o tuma segi ka kɛ ko ninnu ka sisan ni ka ko bila ayiwa a minɛn kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye jɛ ka pep i bolo don Dama ngana ne bin tɛgɛ don mi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le triomphe du Mali masiriba n'o ye Badou Escoba ye nin y'a ka sɛbɛn ye Badou Escoba ko protection civile fanfɛla na Abdramani Doumbia a n'a tɔɲa maa 29 sariyatigiw de ko u ka bila u ka hakɛ kɔnɔna na n'o ye Cour suprême ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jamana ye sariya minnu dara ni maa 30 bɔɲɔngo k'u bɔ jɔyɔrɔ la ani k'u bila danganiya na danganiya min n'u ma diɲɛ n'a ye u taara u ta da bɔgɔ jeni ka sabu nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye sariyatigiw u nana ko in da k'a larawe ka taa n'a ye k'a larawe ka segi u nana bɛn min kan o de ye k'a fɔ ni jɛ 30 Abdramani Doumbia a n'a tɔɲa maa 29 protection civile u ka bila u ka jɔyɔrɔ la u nɔ na jala min n'a dir'u ma u ni jala in ka kan u ka tɛmɛ n'u ka baara ye sɛbɛnnikɛla ko a k'o kɛlen kɔfɛ kalo 6 u y'o kɛ makɔrɔni ni sigi la ka jamana lajɛ jaabi ma sɔrɔ o yɔrɔnin bɛɛ i n'a fɔ sariyaw b'a fɔ cogo min Cour suprême ale ɲɛma labanna ka sɛbɛnni kɛ ka ci kiri ministre ma k'o ladɔnniya k'a fɔ baara in kan ka kɛ nin cogo de la sɛbɛnnikɛla ko fɛn min kɔni ye maa ninnu ye promotion 1993 u ye baara daminɛ o la sɛbɛnnikɛla ko jɔyɔrɔ ko ani wulikajɔ n'u ka hakɛ minnu bɛ ngɔri nana don la o tuma u laban nana laɲini kɛ sa u bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔna na cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko u bilara u ka hakɛ kɔnɔna na fɛn min ye ministre ye n'o ye ministre min bɛ kana kunna ale nana laban tuguni k'o sariya kɔkari ni ka jɔyɔrɔ in ani makama in bɔ su la sɛbɛnnikɛla ko a nana kɛ kuma caman ye teleso n'o ye Joliba TV ye o la a ɲɛmaa dɔ bɛ yen n'o ye Karimu Buyagovi ale nana kuma ka kuma caman fɔ sabula a y'a jira k'a fɔ olu ka hakɛ minnu n'olu kan ka bilo minɛ kɔnɔ majɛ caman b'a la protection civile jɔyɔrɔ min b'u bolo jamana kɔnɔ bi a dogolen tɛ sabula wulikajɔ ni jija ani cɛsiri u b'a la k'o kɛ jango makama kura min n'u talen bɛ ka bila o minɛ kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen jija n'o cɛsiri u bɛ o la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ hali terrorisiw kɛlɛli ani wulikajɔ Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen fɛ sapeur pompier
benna amanikala ko ma bisa wa min dara ka fu ka ta formation professionnelle ke école nationale de protection civile ou claler joyoro ni bonya ni makama minganga duma en 2015 loi de beau fort ou tara kabla o mina kono ngana ma femme ministre de la sécurité o nana kana sharia in ko kari la segu ko tuguni awo min ye police ta ko o chekele inde do Allah karante ko be min bolota ate sara ko yi Allah ngongoro ke do zanya fi ka ke don doni ngoro ke do mais sabanigala ko ako min ke cogo manye o lagali cogo tinye ako ni ya ta kala ja Abdurrahman Dumbia ana tonyo nana kana sebendo kiri la fe min ngoni ye ko yin akate me sharia bunaku ka sharia ko ukablo ka mina kono uka sarawari anu ka bilete ukumblara indi superieur mina no ye keme nani sabaye ukadu ma wakubola kana fe minye keme nani ani shekina o dosera sabanigala ko fe minye ni lieutenant nunuye de galondo sabula lieutenant galon oye fly kelebe oye sous lieutenant kelebe oye lieutenant plein abi fo lui demander galon semaine kala ko fe minye sharia tuye oye galon no disila kuraye ka kla ka fo ku ka wor ka duma o kablu ka mina ko fay ma banay semaine kala ko akwa me do mina kobi min dora o de ka fo jamana kanin la waleya min mise ka to ni ma chesi lo protection civile o kademe sabula ka damene kunungo la ka se bima oye baraba de ke misali nyuma talembe ma chamanga iba fo lieutenant colonel Baba Danyo lieutenant colonel Mintu Bagayogo lieutenant colonel Ahmada Lamini Yatara nimbela jele chesiri ke kabara ke protection civile kabisa 1993 ni ko bolu ka hake bolsho la jamana kono yala binyewa o jurume da ta jamana to kuna wani blani anya min bole tirom di Mali kono Mali kase Joasi Sedou shuya a juye cliché Joani Sedika don bi boni sebe mi nu kama la révélation ko dogole ku dakena ka aboluko chien keme woro ani shegi mami nye sebe ninge atwa de ko prosper ki abi bo segu missiona Joani Sedou akika do jamana kurandege ba hakaja ni wulika jok mabulu da ikado Lamini Sedou fe ministry mi na be kurani jikuna ani awasanu ko Joani Sedika do sanjikoro wo shideti don ni ngamale yoni sudi ka don na soro la maliden gunde fere de kunga nga ke kata nyini dia fa wora fe kana na jamana kono Lamini Sedou yoni sudi ka do anna furada ma chage daina ale ma foko kurandege bana ama foko ji soro li gela bana yoni sudi nga nanye kunu laje ke billaje chama boborala yoni sudi ka do dabali ani fere ani ko nyedon yoni sudi ka do imana blo kuna kaba ikado kamana tagwa akula Lamini Sedou ni demisen ikado ni demisen ni ministry minga wulika do ni chesiri te dore demisen mais c'est ministre là mais chefi do ça mais o bala fama de o tu vas pas ni demisen ni chogodi ya fama attention c'est ministre Lamini Sedou kadro dangoroba inani ama dugo mashila gela ni gela mimbe energy la ewa fama koro datugule kundoka ngana mu shuwani minangoro Lamini Sedou kadro minado be energy bolo na be kurakla ola ado be kabini sa 1962 Lamini Sedou kadro otinye akoni ndamanda damada tiya foli de kera sababu ye machamanga family soro wulika jokura wu anita mashakura minunga nga buluda Lamini Sedou ayida do ni jele la wati mi ni kurango gele yɛrɛ bi ba pew Mali kɔnɔ fɛrɛ ni dabali min kan ka tigɛ wari min kan ka don a la a y'i dasi nin bɛɛ lajɛlen ma Joani Sedou sɛbɛnnikɛla ko nka gɛlɛya wɛrɛ min bɛ yen o de karatu ma ni sonba kule minnu bɛ Lamini senkɔrɔla la Joani Sedou k'a dɔn énergie baarakɛla caman bɛ yen kadiri caman bɛ yen min dogelen don suɲɛni ni nganamu na Joani Sedou k'a dɔn dɛsɛlen don k'a dabila sɛbɛnnikɛla ko a k'o damanda de bɛ Lamini Sedou senkɔrɔla la a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ edam tɛ bila ko ye Joani Sedou k'a dɔn kuma min jamana in i k'a dɔn hadamaden ma caya i k'a dɔn machines ma caya minɛnw ma caya énergie tun bɛ se jamana kɔrɔ Joani Sedou k'a dɔn waati dɔ nana maliden nana caya ka tɛmɛ masimafɛn cayara usine cayara nin bɛɛ lajɛlen mago de bɛ courant na Joani Sedou k'a dɔn n'olu cayara ka ban awa min ye masimafɛn minnu bɛ énergie taama walima a bɛ taa sira minnu fɛ olu fana fɔleni o ye wajibi de ye diɲɛ ye yɛlɛma ye Joani Sedou k'a dɔn Lamini Sedou a y'i kɔ da nin damada de la a ko n'i ko ta k'a lajɛ an ka kuranko jubaju dɔ fana ye awa essence ko ye Joani Sedou k'a dɔn essence zonbaw de dalen don énergie kɔnɔ u b'a kɛ dingɛ kɔnɔ
olu b'a salo te carara ni ka taa feere ten gaki wa soma ma tɛmɛ o kan n'i ko k'i b'u contrôler n'u m'i fiyɛ u b'i bo ja tiɲɛ don ne de bɛ k'a f'i ye énergie ye somabugu de ye a ko énergie sonbugu de don koyi a ko i k'a dɔn cadre dɔ dalen don bi san 10 san 20 bɔ énergie i k'a dɔn essence ni gasoil min bɛna bila dingɛ kɔnɔ n'a kan ka kɛ ka courant mɛnɛ jɔnni sodi min dabɔlen don kalo kelen kama a tɛ tɛmɛ tile 3 kan sabula olu b'a bɛɛ lajɛlen fiyɛ jɔnni sodi k'a dɔn réseau juguba de sigilen don lamini sedu n'a t'o kalama nin fɔtɔ fila ye jɔnni sedu i k'a dɔn essence ni gasoil min bɛ kɛ dingɛ kɔnɔ ka machine taama a ko so dabirilen don a la yɔrɔ sedu jɛkuluba dɔ de sigilen don dɔw b'a feere dɔw b'a sama dɔw b'a wari minɛ dɔw b'a ɲɛnabɔ a bɛ taa ni yɔrɔ minnu na olu fana mɔgɔ b'u damana yɔrɔ sedu ni wulikajɔ ma boloda ni lamini sedu n'a ma wulikajɔ boloda ka taa tugu ninnu na a ko i k'a dɔn a tɛ lafiya sɔrɔ abada sabali dɛ kana lamini kɛ ba falen kan dɛ ko soma kwalen don u tɛ se ka mite u tɛ se ka gɛn ka bɔ u tɛ se ka foyi kɛ ne ko i bɛna to u bɛna saraka da cɛ kan ne ko maa bɛ kɛ ŋana ye gansan wa o cɛ n'i ye maa n bɛ min f'i ye k'o jateminɛ n'i ye maa kelen faama ye ala de y'o saraka tɛ bɛɛ dilan k'o da i kan n'o tɛ ɲɛna ko maa bɛ k'a ye gansan o cɛ maa tɛ k'a ye gansan Asimu filɛ nin ye Kuluba e ɲɛna ko k'a jala sigilen don wa a jala tɛ miyaŋa di ko ne f'a ɲɛdɔn e ɲɛna ko a jala don wa o tuma baga kɔgɔlenw b'a cɛ la wa non ala ka baga de b'a cɛ la ni ala baga tɛ i bɛ se nin na o cɛ e tɛ se non mais tu peux pas n'o tɛ janfa caman kɛra dɛ alors n'i kɛra ministre ye dis-toi que ala de ko i ka kɛ nin ye fa'alun lima yuridun i bɛ se min na o kɛ i k'i jigi da ala kan u tɛ se ka foyi k'a la c'est moi qui te dis ina y'a fɔ e sa n ko n'a fɔra jamana in fa ma k'u ka sarakati di nafigiw ma walima boli ma anw kɛra boli n'i ye woro ci la a bɛ jaabi a bɛ jaabi on connaît tout i b'a dɔn on connaît tout on sait qui est qui dans ce pays mais maire de wayi t'i mago la t'i mago la Jɔnsi Sedu a ko énergie janfa tɔ filɛ nin ye Lamini n'a sera ka wuli ka jɔ kɛ Jɔnsi Sedu ka nin zɛnzɛn ka nin sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn nangaraba hali yɔrɔ jan tɛ ko ye maa dɔ bɛ a k'olu ɲininka dɔrɔn u b'a bɛɛ ɲɛfɔ a ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan kabatibara n sɛbɛn bɛ n ka foroko ma ni yiriw m'a dɔn waa b'a dɔn ne bɛ n tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma nouvelle horizon ɲɛdankura fasiriba n'o ye Toguna A Tarawele ne y'a ka sɛbɛn ye Mali ka école de guerre min bɛ sɔrɔdasiw tɔgɔ la an kun ye kunka ci ya k'a fɔ jamanadenw ka wuli ka jɔ ni dɛmɛ kɛ école ko belebeleba min na n'o ye école de guerre ye duwawu min n'an y'a don dɔɔni dɔɔni duwawu bɛ ka minɛ sabula école a ma jɔ sokura la fɔlɔ nka an ka mɛru y'a sani waati cɛ fɛn min kɔni ye promotion fɔlɔ sɔrɔdasi gojo maliden cɛ 20 minnu kalannen bɛ kɛlɛ ɲɛdɔn ni kɛlɛ fɛrɛ la olu ka diplôme dir'u ma kunu u bɔra u y'u kari drapeau la pop o garabu naam sɛbɛnnikɛla ko a ko ministre de la défense n'o ye colonel Sadio Kamara ye ale yɛrɛ de taara nin ko in ɲɛmaya minɛ kalanden minnu kun bɛ Mali ka école de guerre la cɛ 20 n'o ye kalanden jolenw ye olu de bɔra école ɲɛma n'o ye commandant ye général de division Umar Dawo ale ye hakililajigin kɛ école in sigira hukumu min kɔnɔ a n'a bilalen bɛ baara minnu na a ko an bɛ don min na ko bi jamana kana sabatili tɛ taa kalanbolow kɔ ka kalanbolo ɲuman di sɔrɔdasi jolenw ma ni ka dɔ fara u ka dɔnniya kan k'u jo ka dɔ fara kɛlɛ fɛrɛ kan o de bɛ kɛ ni école in na a ko a bɛ foli kɛ jamana ɲɛmaaw na u ye hakilina ɲuman min sɔrɔ ka ni école belebeleba in dayɛlɛ sabula a kɛra sababu ye fɛn min y'a sigi fura dama k'a daminɛ novembre kalo san 2021 na ka n'a bila bi la maa 20 fɔlɔ a y'olu former sɛbɛnnikɛla ko a ko kalo 11 kɔnɔna na o maa 20 u kalanna fɛn caman na kɛlɛ ɲɛdɔn ani wulikajɔ minnu kan ka kɛ min bɛ se k'a to jamana yɛrɛ k'a ka kɛlɛbolo sɔrɔ ni k'a yɛrɛ lakana a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye Umaru Dawu ye a ko fɛn min ye jamana ye don n'a nataw la Mali bɛna kɛ misali ɲɛnamaba ye min ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛna waso n'a ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ directeur des études n'o ye colonel major Yakuba Sanogo ye ale y'a jira k'a fɔ ekɔlidenw ye kalan kɛ sabula u y'u seere i bi seereli min dɔn moyenne k'a daminɛ fitinin na o ye 11,90 ye maa min ye bɛɛ da o ka moyenne ye 14,95 sur 20. Ça, c'est ce qu'on appelle. Il pas d'origueur armée. Non, c'est ça.
C'est ça. Après 11-11. Ah bon? Premier 11-94. Premier 14-95. Ah, le premier à 14-95. Mais le dernier à 11. 11. Mais extraordinaire. Sur 20. Sur les 20. Oui. Oui. Ça, c'est une sensation. Sɛbɛnnikɛla ko Naam. a ko chef d'état-major tɔgɔ la fɛn min ye général de brigade Usumani Wele Jalo o kɔni tun bɛ fɛn min ye foli ye k'o ta ka lase jamana ɲɛmaaw ma jamanakuntigi foli taara ka lase a ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiri min bɛ sɔrɔdasiw ka ko kunna n'o ye narakaw ka den ye colonel Sadio Kamara colonel Pasa kanuniba taara ka d'a ma sabula diyagoya école de guerre bi kɛ kala bi kɛ diyagoya la ale de y'i bolo turu k'a fɔ ɲina fɔ kala ka kɛ wa kala kɛra promotion fɔlɔ bɔra A kana taa walidenw faa dɛ. jɔ colonel Pasa colonel Pasa k'u fa ni mun ye ale bɛ cogo min a kana taa maa tɔw kɛ ten hali I tɛ sogo dun. a tɛ sogo dun a Pasa an bɛɛ i ko fanfiyɛ. Jeliba Seba Lamini ka fanfiyɛ. Seba Lamini bɛ nkalon min tigɛ ko cɛ dɔ bɛ yen ko fanfiyɛ ko fasalen don ala n'o Pasa kojugu n'a bɛ wuli k'i jɔ a bɛ kogo de minɛ ne ko n k'o sara a mɛnna. Seba Lamini bɛ nkalon tigɛ ko fanfiyɛ. Wa Sadio i ka Sadio Kamara ye colonel Pasa colonel Pasa fanfiyɛ de don. fanfiyɛ a ti kuma o n ko o de y'a ka problème ye. a ni jalen bɛ a fasa jalen bɛ wa hali a ka interview a tɛ kɔrɔtɔ. Moi je suis ne ko an tora la koyi. a ti kɔrɔtɔ ayi a ti bɔ a cogo la dɛ. imperturbable. Naam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko tanuniba taara ka lase ministre de la défense ma colonel Sadio Kamara sabula a ye école belebeleba min hakilina sɔrɔ jamanakuntigi n'o ye yamaruya di k'a fɔ a nafolo ka bɔ baara ka kɛ a bɛna bɛn sababa ma sabula a bɛna ni basigibaden ye jamana kɔnɔ a bɛna ni ɲɛtaa ye kununko Mali ekɔlidenw tun bɛ bɔ n'an ka officiers ka taa kalan diɲɛ jamana wɛrɛw la Mali tun bɛ nafolobaden bɔ a la maa kalanda yɛrɛ tun man diya o banna zeni école bɛ Mali yɛrɛ bolo n'o ye école de guerre ye a kalanbaa jolenw bɛ yen minnu b'a ɲɛdɔn wa promotion fɔlɔ bɔra Mali armée ka indépendance an yɛrɛ ka yɛrɛ ta a bi sabati ni école belebeleba in dɔ ye min ni wulikajɔw bɛ sen na a yɛrɛ jabala kura n'o bɛna kɛ lakɔli belebeleba ye o bɛ se ka jɔ cogo min na kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Seydou i tɔn kɛ n ka Te Koyima premier min Te Koyima Jeka pep. La muna beni guna vole longili la ulaga lefe alagana jondo la kandi wero ulaja ulaja nya ikologela karakashi ay kaino ça c'est le bon moment ça c'est le bon moment donne men dongli dare Salifou ça c'est démodé ni sanga burda ni ndongli sanga Joti Seydou mbala cogo bɛ di sabatu kana ne bi ntɛgɛ don bi kɛ ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma aujourd'hui bi fasiriba n'o ye la rédaction ye nin ye u ka sɛbɛn ye la rédaction ko a ko fɛn min ye wulikajɔ ni cɛsiri diɲɛ don o don fɛn min ye cɛba dɔ ye min n'a cɛsirilen bɛ jamana ka ɲɛtaa n'a ka jija la a bɛ kokura kɛ Ibrahima Jawara ni an kun ko kunu Stone bi n'a y'i ja a fɔ Jason Jason oui Jason ye mun ye sɛbɛnnikɛla ko Jason ye société belebeleba ye min n'a sigira Ibrahima Jawara fɛ n'a ka wulikajɔ n'a ka jija ye sɛnɛ dugukolo baarali a ɲɛdɔnni fɛn min ye sɛnɛfɛn kuraw nali ani jamana dɛmɛni ka na ni makaama bɛɛ lajɛlen ye cikɛlaw bɛ nafa cogo min a fɔ Jason sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana in ka sɔrɔ belebeleba bɛ sɛnɛ de la sɛnɛ fana tɛ se ka kɛ ni dɔnniya kuraw tɛ ani bayɛlɛmali kuraw tɛ diɲɛ seleke naani bunakun kan diɲɛ jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ balo ta ka na di Mali ma olu ka dugukolo ma ɲi n'an da ye ji t'u bolo n'an ye nka fɛn min kɔni ye baarabaliya ani ko yɛrɛ ɲɛdɔnbaliya o de bɛ kɛ sababu ye ni k'an ka sɔrɔ yɛrɛ ni k'a dɔgɔya kosɛbɛ o tuma ka société sigi min bɛna ka na fɛɛrɛ kuraw lajɛ ni k'a jaabi sɔrɔ k'a di jamana ma jamanadenw ka bila o sira kan ka baara kɛ n'o ye o ye Ibrahima Jawara a ka baara ye zeni ɲina a ye foro min bi foro belebeleba do n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye kɔɔri foro de ye o de don a nana ni kɔɔri suguya kura ye a kɔɔri si n'i y'a ta k'a lajɛ hectare kelen la a bi tɔni 3 de kɛ 3 tonnes par hectare Jason Jason pop
k'a sɔrɔ kɔɔri si min b'an ka sɛnɛkɛlaw bolo n'u b'a sɛnɛ n'i ye tari kelen bi n'i ye tɔni kelen sɔrɔ i b'a fɔ k'i ye sɔrɔ ba kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ foro min n'Ibrahima Jawara y'a bi a ko k'o kɛ misali ye k'o jira diɲɛma na k'a jira Mali sɛnɛkɛlaw la n'i y'a ta k'a lajɛ hectare kelen la sɛnɛkɛla mana tɔnɔ a bɛ se ka 56 de sɔrɔ nka n'i y'a ta k'a lajɛ Ibrahima Jawara ka nin kɔɔri si a n'a ka fɛɛrɛbolo kura ye n'i ye hectare kelen sɛnɛ 1,136,000 i b'o de sɔrɔ avec Jason sɔrɔ da y'o ye avec Jason sɛbɛnnikɛla ko a ko kɔɔri foro ye a kelen ma taa maa minnu bɛ yen n'olu ye maa hakilimaw ye député kɔrɔw Sulemani Kamara madame Binta Bitar Amadou Sidibe Aminata Keita ka fara Dolon kan ninnu bɛɛ lajɛlen ye kodɔnbaw ye o ye Israélien ye ani olu yɛrɛ tun bɛ foro kɔnɔ bɛɛ lajɛlen taara ka taa kɔɔri foro in lajɛ a ko fɛn min y'a kɔɔri mugu ye k'a minɛ a kɔɔri mugu cɛ ka ɲi a ka girin wa premier choix don bɛɛ bɛ girin a kan sɛbɛnnikɛla ko Ibrahima Jawara kalikan don don n'a nataw la nin kɔɔri si ani nin kɔɔri sɛnɛ cogo in nin bɛ se ka carin jamana kɔnɔ cogo min na wa a ko kɔɔri si min don san kɔnɔ foro kelen na k'i bɛ se k'a sɛnɛ ko 2 saisons. o ye sɔrɔ da ye a ko ni nin sabatira a bɛ kɛ sababu ye tulu k'o sɔrɔ fɛn min kɔni ye kɔɔri camanbaden ye k'o sɔrɔ allemand bétail o bi sɔrɔ usine ko bi walankata an ka jamana kɔnɔ kɔɔri parata usine o bi walankata an ka jamana kɔnɔ ani sɔrɔba de bi don an ka jamana kɔnɔna na Ibrahima Jawara ko a ko nin ye phase fɔlɔ ye phase min n'o bɛna kɛ hectare 1000 a bɛ n'o de sɛnɛ o bɛ kɛ Kayi mara la o tuma mago bɛ maliden bɛɛ ka dɛmɛ ni duwawu la sabula ale kalikan don fara nɔgɔ dilannen kɔfɛ ka bɔ yen jamanadenw lafiyalen kɔfɛ karoko la ani cakɛdabaw dilen kɔfɛ jamanadenw ma a ko de zeni ko fɔ sɛnɛ ani dun ka fa k'o ka sabati o de bɛ laban Ibrahima Jawara kuma ɲɛna kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la Joati Seydou ne bɛ n keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui a bɔli ko siɲɛ 333 Joati Seydou k'a dɔn fasiri kɛba i k'a dɔn a tɔgɔ de ko Alhaji Abe Haidara a ko Mali ballondan Mali farikoloɲɛnajɛ a jubaju ye ballondan ye o kanuba de ka ca kosɛbɛ Joati Seydou k'a dɔn nka an bɛ donni minɛ ko bi Mali ballondan k'a dɔn a ɲaaminen don a faamu ya mandi sabula min ye ballondana kɔrɔw ye dɔw ta ye faso kanu ye nka dɔw kɔni da ye wariko yɛrɛ ye Joati Seydou k'a dɔn ni maa min dun bɛ Bavier dɔn Fédération Malienne de Football président maa kati gɛlɛnba min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye a ko kɔsɛ in na min ye Abu Brahima Cham ani Sidiki Kante ninnu kɔni u ɲɛ ngɛnɛ bɔlen don fédération na i ka n'i miiri kuma jugu foyi la u taara ka min kɔni juru fédération ka ani Mahamudu Touré n'u k'a ma ko Bavier Joati Seydou ka sababu kɛ mun ye u bɛ fɛn min nɔfɛ Joati Seydou k'a dɔn o ye kasabiko de ye Bavier dun i k'a dɔn wariko la i k'a dɔn maa telimanba tɛ a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ a bɔ Mali fédération Ala de bɛ fara a kan Bavier yɛrɛ Ala de bɛ fara a jɔyɔrɔ in kan sabula ko dama min dalen don k'a sɛgɛrɛ bi i k'a dɔn a fanga ka bon kosɛbɛ mankan bɛ so mankan bɛ bɛɛ da la mankan bɛ ayiwa kɛnɛmana yɛrɛ la Joati Seydou a ko ayiwa Fédération Malienne de Football ka renforcer a ka se ka jija min ye mago ye a sinen don jamanaden bɛɛ ma ballondonna kɔrɔ fara kɔrɔlen kan bɛɛ lajɛlen mago bɛ jamana ye nka n'i ka ta kɛ ayiwa nafoloko ye n'i ta kɛ wariko ye a ko bi balan kosɛbɛ sabula min ye Mahamudu ye i k'a dɔn a bannen don wari bɔ yɛrɛ de ma karakata sabu awɔ e y'a jo t'o la dɛ k'a ka wari d'a ma ayiwa n'a ma wari d'a ma an b'a gosi bon fɛn min fana tɛ bolo la kun a bɛ yen wari bɛ yen fɛn min tɛ bolo la wari bɛ yen sa Bavier wari b'a kun ni ballondan tɛ Joati Seydou sɛbɛnnikɛla ko nin ballondana kɔrɔw delilen don miliyɔn caman de la Joati Seydou k'a dɔn ka miliyɔn caman dun o miliyɔn caman ba dun tɛ Fédération Malienne de Football bolo e dun b'a fɛ ka na jamana dɛmɛ n'i bɛna jamana dɛmɛ Joati Seydou k'a dɔn k'o ye fila ye jamana kanu ani jamana lapasali o jɔyɔrɔ ka bon Joati Seydou k'a dɔn dɔɔni ka don i da o fana ye wajibi ye nka miliyɔn 9 walima miliyɔn 6 Joati Seydou e sara ka k'o ye a ko i k'a dɔn fédération tɛ se k'o kɛ a ko ni ko ta k'a lajɛ hali kɔsa in na an ka ballondana kɔrɔba dɔ bɛ yen min donnen don Sidiki Kante Joati Seydou k'a dɔn a kun ɲini n'a fɛ a kana ayiwa min ye samatasɛgɛw dɛmɛ Sidiki Kante min kɔni ye miliyɔn 3 ye a fɔra k'o na d'a ma sara ye k'a ko 3 miliyɔn ale bɛ mun k'o la yarɔ a jɔnna dɛ awɔ ko 3 miliyɔn k'a bɛ mun k'o la k'ale bɛ mun kɛ 3 miliyɔn a ma jɔn
o ma faso ko tɛ ya bon a problème o de yo ni min ko ndai faso ko ye Jean Sedi ka do i b'o gilan ni min ko ndai faso ko la mi wari ko la a dun jɔyɔrɔ fana bɛ yen i b'o fana gilan fédération jo t'a la dɛ parce que n'u ye international ta kana entraîneur international ta kana jamana wɛrɛ taw u ti sɔn ka 3 millions f'olu ye o y'a to k'u la mais n'an yɛrɛ taw nana u bɛ n'o baara kelen de kɛ a bɛ 3 millions f'u ye mun na bon il faut bien les payer i b'a fɔ a bɛ jamana wɛrɛ taw sara ka ɲɛ cogo jumɛn Mali yɛrɛ de fɛnɛ t'a den valoriser ça c'est un problème hein Baviye ko ngo a ko an bi doni mina ko bi an ka lajɛ Mali kura ko de do jamana bi bɔ nɔgɔ la cogo min na an ka jate minɛ ni nana ko faso Jean Sedi ka dɔn ayiwa min ye hakilinaw ni taabolo ye i ka yɛlɛma ba do i ka ko la i bɛ wari min sɔrɔ tubabu jamanaw ani jamana wɛrɛ la o se tɛ fédération ye o kuma ale kɔni bɛ min ɲini o de ye bɛɛ lajɛlen ka dɔɔni pour a la o bɛ kɛ sababu ye k'o ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka tiɲɛ yɛrɛ la Baviye fana a ka suma a ka suma Baviye ka suma non Baviye ni maa ti jɛ wari la a ka suma kojugu Baviye ka suma a ka suma a ka suma a kati ka gɛlɛ a ka suma dɛ voilà n'o tɛ mais c'est un bon président hein non je n'en disconviens pas c'est un bon président Baviye ni maa ti ɲɔgɔn ye non ça c'est un défaut ça c'est un très grand défaut bon il faut corriger ça bon attends dun fana ye fait ballon d'ango do dɛ oui on est d'accord wa anw dun n'an de purti sɔrɔ fɛn fɔ la an bɛ bɔ koyi mais c'est normal forotanji bɛ Bamakɔ yan nin mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la Daba Tunkara bita san'an k'a bila yan an b'a da lamɛnbaaw tulo kan k'a fɔ Mawuludu a denkundi a kɛnɛ belebeleba a bi sigi fɛn min ye Ala ma hinɛna Basanba Jakite ka so Jelibugu Merikɔrɔ carré o yɔrɔ la 6e carré k'a daminɛ 21h fɔ ka taa dugu jɛ fɛn min ye wajulikɛla minnu n'olu bɛna kɛnɛ sankɔrɔta ni wajuli ɲuman o ye Ali Sabe ka bɔ Moti Cheikh Baro ka bɔ Kayi Hussein Traoré ni o ye Ala ma hinɛna